أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسراجنا ووسيلتنا إلى ربنا بالقاسم سيدنا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم صلاة تنجنا بها من التاني وتعاون يا من أمره بين الكيف والنون برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقول لك راسك لما أغسها بعضنا معك يا رسول الله أكو متى الساعة على كده نبي ينقل دون من دي عليك يا مسعي على كده أكو ماذا استعدت إليها إيه من اللبي كم عليك يا مسعي قبل عليك يا مسعي يمون لسقو يفنكلين جمل لبي ni yɛrɛ bɛ se k'i jigi da o kan ko ni maa y'i jigi da o kan k'i tɛ foyi jigi kɔ n b'a fɛ i k'o fɔ n ye a ko alakira n jigi tɛ sunba kan n jigi tɛ hijiba kan n jigi tɛ jagaba kan n jigi tɛ dugulafɛ nafila seliba kan a ko alakira i kanu e muhamadu kanu de bɛ ne laminɛ n jigi b'o dɔrɔn de kan alakira ko a ma ko idan tufa a ko i jigi dalen mene muhamadu in kan o b'i wasa n'i y'a mɛn ko waliyu ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun wala hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ako ala teru no ye waliyu ye ala teru ako siran ye t'olu ye ako olu tɛ fujunu yɛrɛ u ma fujunu diɲɛ kɔnɔ u tɛ fujunu ala fɛ yen a ye jumɛn da kan ko alladina amanu a ko maa minnu limaniyara wa kanu yattaquna u ma da limaniya in ma de u sera ka ala ye siran in fɛnɛ fara kan bɔn i b'a dɔn na k'a fɔ ko ala ye siran in ani limaniya kelen tɛ maa dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bamananw yɛrɛ ɲuman na ko fasu ni bulonda i bɛ bamanankɛ sɔrɔ bamanan kɔgɔlen i b'a sɔrɔ a tɛ jɛnɛya kɛ a tɛ maa janfa a tɛ maa namara a tɛ maa kɔrɔfɔ a tɛ baga mɔgɔ ma jumɛn b'a jɛ n'o bɛ se ka bali ka don alijinɛ kɔnɔ a banni min kɛra ala la layidu dan ye nin ye o layidu dan ye nin ye a ko maa minnu limaniyara wa kanu yattaquna i b'a dɔn na k'a fɔ muminiya ani ala ye siran ye o fana tɛ fɛn kelen ye nin kelen kelen bɛɛ y'a dama diferansi ye maa dɔ i bɛ maa dɔ ye i bɛ taa sɔrɔ mumini don masa a tɛ siran ala ɲɛ ala kira ko ten a ko la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun wala yasruqu sariqu hina yasruqu wa huwa mu'minun a ko jɛnɛyakɛla tɛ jɛnɛya kɛ a bɛ ka jɛnɛya kɛ wagati min na f'i ka taa sɔrɔ muminiya duloki b'a ta ka bɔ a kan na f'i ka taa sɔrɔ u ye muminiya tafe wa fini sama ka bɔ a kan na n'a kɛra muso ye n'a kɛra cɛ ye u ye muminiya fini ta ka bɔ a kan na n'a taara ka taa yafa deli ala de tɔgɔ ko ghafuru ala yɛrɛ de y'a yɛrɛ tɔgɔ da ghafuru ana la ghafuru innani ana Allah ne de ye ala ye ana la ghafuru rahimu ne de ye hinɛ masa ye hinɛ masa ne de ye yafa masa ye ne de ye hinɛ masa ye bɔn a ko ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah maa minnu limaniyara a ye siran ala ɲɛ n'i ye nin fila sɔrɔ i bɛ kɛ mumini ye nin fila farala ɲɔgɔn kan
alfonna ko ni digiri bay ni ala ni kiraw bora ndiro tigla mogo de betu ala ni kirala ulde mu'minu ulde betu ala ni kirala we digiri bay we somfen bay ala bu no mu'mini ay ngasa nango ala ka mu'mini adama bebi tengushi akadi bay jarabina udali ma kane ala tiriya ma tege ala tiriya tene Quran kilingu na ko ma ko ba'da billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam mim hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna ko be tanga ni ala fata shaytan to ma ni shaytan fa min kirni ni faraguri akwai sinji ni ala to barka mai jenne malabuli masani laare ne kene ni masani bismillahir rahmanir rahim to أقام ألف لام ميم الله أعلم بمراده بذلك على دي بوكرو أكو يلي أول ما الدنيا بسكيا وأنا فان دبر لك كون ينكر مؤمنون فشو على ما جرى إيه ولا كده يبي جرى بيه أم بيبي جرى بيه على في يبي جرى بني تريف ساي يبي جرى بني دين ساي ibe jarabini jigi sayay ibe jarabini banajugu ye ibe jarabini nafolo kasara ye ibe jarabini farigan gɛlɛnw ye ibe jarabini ni accident ye jarabi to ka ca Ala taala bolo n'a ye min da i kan ni minnu sera ka sabali o balaw kɔrɔ a ko alakira k'o tigilamɔgɔw de la nisɔndiya ni masiba ko ye maa minnu sɔrɔ minnu b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun a ko a ma ko ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma a ko nɛɛma caman b'ale Alahu taala yɔrɔ o tigilamɔgɔw ye ani hinɛ caman b'ale Alahu taala ye yɔrɔ o tigilamɔgɔw ye a ko olu de ye maa kisilenw ye olu de ye maa kanalaw Ala man fara olu kan Ala k'an n'aw kana an tɛ bɔ an ka walanda kɔnɔ an bɛ alakira ko de la sallallahu alaihi wasallam tasliman i m'a ye sanga ni wagati bɛ an ka cɛkɔrɔba tun b'a fɔ ko hadamaden n'i bɛ diɲɛ ko o ko min kɛ i ka fɛn bɛɛ kɛ a ko nka sa fan kelen bɛ yen nɔ i tɔgɔ dɔw la dɛ a kun b'o fɔ maaw ye sanga ni wagati bɛɛ a ko ye fan jumɛn alakira ka fan Mahamadu Mustafa ka fan i tɔgɔ dɔw la dɛ parce que maa si tɛ tɔgɔ dɔw la ni Ala tɛ ni soma kɛlɛla e min tulo bɛ n kan na ni soma kɛlɛla kana fɔ i b'a ɲɛɲini dɛ ni teri de soma dɔ o de bila a la faramafɛnw de bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn ni ye cɛkɔrɔbaw ka kuma ye kɛlɛbolo caman bɛ Ala bolo alakira jugu kama wallahi maa t'i dogo Ala ka diinɛ birifini kɔfɛ maa si t'i dogo Ala ka diinɛ birifini kɔfɛ k'i bɛ dumuni kɛ ni diinɛ ye ko Ala b'o birifini birilen to i la a mɛ o mɛ don la Ala fara ka bɔ i la i m'a ye a ye jakaseri da munafikiw ye la taj'alu du'a rasuli bainakum kadu'a ba'dikum ba'da qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza a ko mu'minu ma Ala kira wele da kan Ala kira wele da kan a kana Ala kira ka weleli kɛ i n'a fɔ aw mɔgɔlankolon dɔw bɛ ka ɲɔgɔn wele ke du'a ba'dikum ba'da aw dɔ ka wele da cogo dɔ karisa n'i ko Muhamadu dɔrɔn a banna sango maa minnu b'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ ko Ala kira ko kira dɔrɔn don Muhamadu bin Abdullahi kira dɔrɔn de don wallahi min yɛrɛ si dɔn i t'i sugu dɔn fiyewu yɛrɛ ye sugu min ye i t'i sugu dɔn wallahi i t'i sugu dɔn an kana kira wele an piya dɔw ka wele ka na i m'a ye sariyatigi bɛɛ jɛnna n'a ye n'u ko i kɛrɛfɛ ko Muhammadun k'i to seli la i b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ni alimami bɛ seli la n'a ko Muhammadu rasulullah kɔfɛ mɔgɔ bɛ b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam
bɛɛ ka seli ka ɲi ni alimami filila don o don k'a burankɛ tɔgɔ fɔ o don an b'a cɛ ka fili ka bɔ an ɲɛfɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko a bɔra ala ko kɔnɔ a tɔ donna diɲɛ ko kɔnɔ taa o fɔ i burannala ye n'i bɛ fɛ k'i burankɛ bonya a t'i burankɛ bonya i burankɛ ka da ala ye a tɛ bonya an ka misiri kɔnɔ yan mais c'est ça a ko a kana kira wele da kan kɛ i n'a fɔ aw mɔgɔlankolon dɔw ka ɲɔgɔn wele da kan walahi an bɛɛ bɛ bonya sɔrɔ ni ala kira de ye e min tulo bɛ ne kan na an bɛ bonya sɔrɔ ni ala kira de ye parce que n'i y'a mɛn an bɛ bonya sɔrɔ ni ala kira ye diinɛ de ye ala kira ye la ilaha illallah muhammadu do sallallahu alaihi wasallam muhammadu de do a kelen bɛ de wulila ni la ilaha illallah ye k'a lase ijatul widayi don kira y'a ka ci bɛɛ lase wagati min al-yawma akmaltu lakum dinakum a ko bi n ye ala ka diinɛ timaw ye ala ka diinɛ n y'a dafaw ye bi wa atmamtu alaykum ni'mati ni ala yɛrɛ kumakan ye sa n y'aw silamɛw ka diinɛ dafaw ye n ye n ka nɛɛmaw timɛ aw kan n jɛnna bi silamɛya k'a kɛ diinɛ ye bɔn k'a ta alakira ye nin fɔ don min fo ka taa se diɲɛ wuli ma nasara ti foyi kan alakira ye nin fɔ don min fo ka taa se diɲɛ wuli ma yahudiya ti foyi kan alakira ye nin fɔ don min fo ka taa se diɲɛ wuli ma kafirifin ti foyi kan maa si ti foyi kan fo maa min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala k'an fara nin fɔbagaw kan an y'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ muhammadu kanubaga ye ala k'an kɛ muhammadu mustafa kanubaga ye alakira kanu alisa ala k'a don an na alakira kanu ala k'a don an na ala k'a yiriwa an na ala k'a don an na an bɔnna bɛɛ lajɛlen na bijahi la ilaha illallah muhammadu rasulullah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin an bɛ maaw la su ka kɛ alahuma salli kan alakira ye maaw ka maaw la su ka kɛ alahuma salli kɛli la jɔyɔrɔ bɛ alaw ta ala bolo foyi se k'a di maa ma teliya ni alahuma salli tɛ bonya bɛ alaw ta ala bolo foyi se k'a di adamaden ma teliya ni alahuma salli tɛ daraja bɛ alaw ta ala bolo foyi se k'a di maa ma teliya ni alahuma salli tɛ nafolo bɛ alaw ta ala bolo foyi se k'a di maa ma teliya ni alahuma salli tɛ den bɛ ala bolo den ɲinibagaw ye muso bɛ ala bolo muso ɲinibagaw ye cɛ bɛ ala bolo cɛ ɲinibagaw ye dugukolo bɛ ala bolo a ɲinibagaw ye a bɛɛ sɔrɔ ni jumɛn ye muhammadu rasulullah a ko ale de ma ko wasalli alayhim muhammadu dogo k'i ka mantonw ye inna salawatika sakanun lahum muhammadu k'i da wa ka dogo k'i ka mantonw ye a k'o ye hinɛ de ye bɔn kira kɛra hinɛ ye ala ko k'an ye muhammadu ci k'a kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ ye bɔn a taara ko ala kira ka dugawu k'an ye ko ala kira ka dugawu y'an ye hinɛ ye mɛlɛkɛ dɔ bɛ ala kira kunna mɛlɛkɛ in danfɛn o danfɛn ni ala taala y'a dan danfɛn in bɛɛ lajɛlen kunkolo bɛ mɛlɛkɛ in na danfɛn o danfɛn ni ala y'a dan danfɛn in kelen kelen bɛɛ lajɛlen nɛn bɛ mɛlɛkɛ in kun a jɔlen bɛ ala kira kunna a sen bɛ dugumakolo 7 na a kunkolo bɛ larusi la ne ye salatu kɛ ala kira kan ni ye salatu kɛ ala kira kan a b'a lase ala kira ma o yɔrɔ bɛɛ ala kira karisa ye salatu k'i kan sisan e ni dugawu min ka kan ala kira b'o dugawu k'i ye dugawu ɲɛnama o dugawu ɲɛnama bɛ yen ni muhammadu t'a daminɛ la muhammadu b'a laban na n'an bɛ furu siri komi ala y'o de kɛ an bɛɛ ma wajibi ye fo maa minnu y'u yɛrɛ kɛ murtadu ye dɛ maa minnu y'u yɛrɛ kɛ mutamarridinaw ye n'olu y'u yɛrɛ sama ka bɔ allahu akbar allahu akbar dɔw bɛ yen alahuma salli de b'a la n'a tɛ min daminɛ la
b'o laban na parce que baara ti taa o a tɛ se ka taa o foyi se ka tɛ foyi t'e bolo min bɛ se ka yɛlɛ n'i ka kumakan ye ni Alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam foyi tɛ ne bolo e min tulo bɛ ne kan na foyi t'e bolo mɔgɔ wɛrɛ min bɛ yen foyi tɛ maa si bolo fo bɛɛ b'i gulo Muhamadu Mustafa de la sallallahu alaihi wasallam ala y'ale dan ka jɔ de jɔyɔrɔ la maqaman mahmudan Muhamadu n'i ye de da k'i jɔ tanu bɛɛ lajɛlen dan bonyako bɛɛ lajɛlen dan nisɔndiyako bɛɛ lajɛlen dan hɛrɛko bɛɛ lajɛlen dan bonyako bɛɛ lajɛlen dan karamako bɛɛ lajɛlen dan jɔnw ka tɛ se ka kadara minnu dɔn mɔgɔ ɲɛ de jɔ a bɛɛ lajɛlen dan na foyi tɛ sanfɛ an fa Adama alayhi salam ala y'a kelen pe de da k'a bila alijinɛ kɔnɔ a kelen pe ala y'a kelen pe de da k'a bila alijinɛ kɔnɔ a nana ɲɛnafin ɲɛnajɛbaga t'a la keleya bɛnnen tɛ foyi la ni Alahu Taala tɛ ala ye fɛn o fɛn min da a bɛɛ ye fila fila de ye su o tile sankolo o dugukolo cɛ muso a ye fɛn o fɛn min da a y'a bɛɛ kɛ fila fila de ye kalo ni tile an fa Adama yi da a bɛna dɔɔni sunɔgɔ u y'an ba wa dilan ka bɔ an fa Adama ɲuman fɛ galakakolo laban na k'o remplacer ni sogobu dɔ ye ka dilan k'a kɛ bogotigi dafaden ye cɛ in dalen ni sunɔgɔ la muso in sigilen b'a kunna a wulila dɔrɔn maa ma yira a la maa si ma yira a la a girinna k'a b'a bolo da kan mɛlɛkɛ ko a ma ko kana d'a kan dɛ wallahi ala ye danfɛn o danfɛn da bɛɛ b'i muso dɔn wallahi ala ye danfɛn o danfɛn da min dar'i ye i b'o dɔn n'i ye yɛrɛdɔnbali sidɔnbali jɔn kunnagon maa hamuyalen maa dangani n'i y'o ye u b'a fɔ k'a bɛ taa bolo ta fɛn min danna kɔsɔ k'ale t'o fɛ dɛ fɛn min y'a yɛrɛ ɲɔgɔn ye k'a b'o de fɛ nin ye halaki de ye diɲɛ yɛrɛ ma o nin ye halaki de ye diɲɛ ma wallahi wallahi summa tallahi ala jɔn si tɛ yen a ka di maa min ye k'i bolo don gɔdigɛni bolo wa ala jɔn tɛ yen hali ni a dɔw y'a nata k'u b'u tɛgɛ don ala jɔn ma n'i y'a tigilamɔgɔ dɔnbaga dɔ ye u b'a fɔ ko karisa ka n'i bolo di karisa ma karisa ka bon e bolo ma nka sa bi o tɛ layi bilen bɛɛ ko fɛn de ye ala kuta ye diɲɛ minɛ kuta ye diɲɛ minɛ ala yɛrɛ y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nasi a ko gerekana ni bakɔnɔna tiɲɛna hadamadenw yɛrɛ bolo ye fɛn minnu baara o de y'a bɛɛ tiɲɛ sanji gɔngɔrɔ yiriw tɛ den kɛ bilen ɲɔw tɛ se ka ɲɔtigiw sago ye bilen malo se ka kɛ malotigiw sago ye bilen kabaw se ka kɛ kabatigiw sago ye bilen u y'a bɛɛ kɛ angɛrɛ ye a bɛɛ kɛra angɛrɛ ye ni angɛrɛ ma k'a kɔrɔ a ye dugukolo tɛ fɔni walladhi khabusa la yakhruju illa naqdan ala yɛrɛ ko ten a ko dugukolo min n'o kɛra dugukolo su ye a ko n'i y'o kɛtɔ ye k'a fɔni kɔni fo k'o fɔni gɛlɛya de kan dugukolo bɛɛ kɛra dugukolo su ye adamaden bɛɛ kɛra adamaden su ye asilama an k'an jija an mansaw ye fɛnba labɛn ka bila an ɲɛ dɛ an mansaw ye fɛnba labɛn ka bila an ɲɛ dɛ i ma ye ala kira ka dugawu a ko an ma ko allahumma habib ilayya al-imana wa zayyinhu fi qalbi wa karrih ilayya al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alni min ar-rashidin ala ɲa ɲini fɛ i ka limaniya kanu don ne jɔngɛni na wallahi ni maa o maa n'i bɛ limaniya ɲini ala bolo n'i bɛ to ka nin kɛ i ka farida o farida kɔfɛ a kɛ siɲɛ saba saba ala bɛ limaniya d'i ma اللهم حبب إلي الإيمان وزينه في قلبي وكره إلي الكفر والفسوق والعصيان واجعلني من الراشدين نيني فو
نتلا فربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أيوة أبي فينيا ماي ني ما من جناي دي ني ما جناي اتفق كتاب بلا يا دو تاكي با فريكو كوني دو يرجع أما فين بعد سيك فين بالا بس كي غنيا من بلا أني دو دبل من كما وفلا سيك باراكلينغ ala nyanyi ni fe gal limaniya kanununa igal limaniya masilin duskuna ndi akoroy وزينه في قلبي يكلمني يا مسلم دسكونا على نيدليك كافر يكو كونيا دونا فاسقيا يكو كونيا دونا على كوتا على يكو كونيا دونا على نيدليك انفريكا جون كنا ندوكا نيني فودري بي ربنا شي فوق فرخا إذا كشيء سبب بعد كل فريدة والله نما هما الدمنانك من فورين نوكا فراكا نيالا كده كدو دي كادي مانتو ماو كده نانين دو نوندي هي نوندي دي ماوما هي أي جينيني أما وقاتي نيني نسا أيهاني منمي أيهاني منمي إما لك جيفة وفيني جاسر على نوفي kasi ngodoni an fa adama meleke ko amaka kana bulu da kane ko ko ngana bulu da kama dani ko adani fika furu fende bo ko furu fende ko ejume ako ibe salatu kala kiraka dogo ya salatu kala shiye kile dogo ya ka shiye saba dogo ya ka shiye wulumla dogo ya salatu ke ala kiraka shiye mwani kile an ba wa ka so ka dagan fa da mai na la sona ka undi kiren ka un ko nabi man laba nabi man kanu ne hinen nabi man ba ka un ko de ka mantunye an ba la fuka barka da de wallahi afroni ma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi akaw de kala mantuna here mai mantum nun bora mawye tamuruna bil ma'ruf amen yoko nyamada ni nyumai ni anyo do kene kan sisa jenate ga gelene itaro ko jenate ga gelefuna Allah taala gulman da madama dorone sigi dala wallahi ala kila ko ama kun ni'matani akun nema bafla bi akon ama dewmi no nema bafla ko on nema fula jume akon ama ko asihatu kenya fulana wal farahu ani nala ma dun dayku ama dun fuy dayku ha ala ibo lu mo de sa ulde tachi ni meka teme beka fuy hamintala ha kono baraka fadura ani shawab sika bola tukumna ulu hamini modro nela Allahu akbar kida ko kuni ne ma bafla nala man dam ko min ba femba ki yede فهذا ما اللهم صل على كذا اللهم صل أيودك على كذا صلى الله عليه وسلم بشوينا يا جماعة شوي كنا صنع بشوينا بس نوسا إمين كلوبين كنا بس نو إجي وقتي ندوتا وقتي كنا اللهم صل يجي يسمعنا كحكمي يقول اللهم صل على كذا إما دون مغبو على جنبانو ويكتبوا بو مويه محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم كتابون برا على كذا كم وشتاد دون أكنا كي يكونوا كي كتابون نو مقصرو ولا في علين سكلنا ده والله بدنا كوبلين يكونوا أبي أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء جنب سيكا كوغلن ولي كبار مدين دلا نيا ويلي نوي على كلم بدي جنب سيكا جومان بوار مدين دلا وي على كلم بدي بسيكا ما لافيا وما بلابي كو راودا كونا ان يبولا ko ye aljine kofolo yin dugukolo sanfɛ yengere aljine kofolo yin bon ye ala sɔnna ka aljine kofolo di a y'a di min ma o de ka bon a bɛ taa girin dugukolo jala min nɔfɛ ko ye aljine kofolo ye hatɛ
adina ko fulundo andali mala ngasa min dali mela naw jole mbola inti fu nyawye ti jo tapi bagama kane tapi bagama ni do tapi bagama do ngasa jomu nyeshi jo akaka moku nyeshi mayo de gira maula no ya ala kirai sallallahu alaihi wa sallam ala kirai gira maula kila ka girmi tapi nyoro yi kila ka girmi ye wallahi ma do jora wi jana ma kono bi ala kira kuma ka misiri kono wakati mi ni kira ba ka misiri kono na ala kira kuma misiri wakati mi kira kuma misiri chenchen de ka chenchen kira ma tapi da ka siri tapi ka kile akumi jo chenchen de ka sabo bujo akofe munafiki do kuma lu ko ku je ko ka fini sanu man dula ka parfum ku lo ko wolo tale mu bulo ka du kama nu no wa fense misiri kono bujo aka ko ala kira ka siri te seli Allahu akbar ado kun togo yorko subun zuheri o ya munafiki kunti bado ye nyine kuma ka tapi do akamalo kan ijo kira kofe ko sabo man sanu sani kata giri dukulu kan adana min ko so giro kan aw nyode yew mo ni mo tikele wallahi ya mo tikele ala kira ko la parce que ni je fe ala kira tan kan kadi kitab ti ko ta ko ma ko damadatuhu nasara fi nabiyihim wahkum bima shita madan fihi wahtakim akun nasara wi min fuka kirama ako kan no dro ni fa ala kirama wahkum bima shita minhu wahtakim tan kan kadi sa ha ibise ka fense togo la ka da ala kira la k'i ka fense togo la k'i ka tan kan fɔ a ma nka sa i jija k'i ka tan kan in fɔ a ma sariya kɔnɔ ni ne fɔ maaw ye ni ne bɛ fɔ maaw ye i k'i jija i ka ala kira tanu sariya in de kɔnɔ kana bɔ sariya kɔnɔna la wansubi ila dhatihi ma shita min karam wansubi إلى قدر ما شئت من إذمي فإن فضل رسول الله ليس له هد فيهرب عنه ناطق بفمي عليك وكتاب تذكرين كنوي بوسيري أقوام أقول لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى الدارس الرمامي ما هو بالتنون فعلك الله أمك التنون فعل سيسا ebi ki tami fo ibe ala masali minke ne be ala masali minke ma milliard bi ala masali minke ma bi ka tanunkan mun fo ala kila aya be de fara nyonga kuno asuro tanunkan nunu ani kabako nunu be ka fo ala kila ka fo ala kila ninke ala kila ninke no asuro ko kuma muhammadul mustafa ere jolen jati bo Allahu akbar je kabako fo be na me ka be fo ni ya be fara nyonga ame bonya ko ka fo muhammad ma ni ya be fara nyonga kuna asuro kabako no bonya ko kuma ala kila ere jolen jati bo ako wallahi ni kun ala kila to fo shuda ni huna rak no wuli ki jo atala kila bodi wu Allahu akbar Allahu akbar aslamu ala kal dimaniya dama nyanyi ni ala fe ala kila kanunda ana ala kila kanunda ala ma fe min doya kana doya de ala ma sunga fe min doya kanu doya rote ala kila la kin fenti ala kila la dukulu sanfɛ sanga ɲɔgɔn tɛ muhammadul mustafa la dukulu sanfɛ sanga ɲɔgɔn t'a la ala kila ni foyi si ka sanga ɲɔgɔn ma a ko a ma ko ana sayyidi waladi adama ajma'in wala fakhra ne de ye adamaden bɛɛ lajɛlen ka kuntigi ye ma waso maa la ma waso maa si la ne de y'a bɛɛ ka kuntigi ye ma waso maa si la kuma bɛ yan dɛ nabila sulemani na afa dawuda ala ye nɛɛma d'u ma u bɛna ala tan don min na u fila y'u kanto ala ma ko alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin
ako saniya bɛ masa ako tanu bɛ masa ye masa min y'anw samantiya ka tɛmɛ a ka jɔn caman kan kabini muminunw na u tɛ se k'a fɔ a bɛɛ o u tɛ se k'a fɔ a bɛɛ ya ayuha nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an mahori kelen pe de bɛ se ka nin fɔ ya hadamadenw ne de cira danfɛn bɛɛ ma wallahi an ka cɛkɔrɔbaw ma malo wallahi an ka cɛkɔrɔbaw ma ɲɛbɔ diɲɛ fɛ wallahi anw karamɔgɔw ye diɲɛ bila u kɔfɛ u ye ala de minɛ o de y'u sutura fo ka t'u se ala ma don min u ye ala kira de minɛ o de y'u sutura fo ka t'u se ala ma don min n'i ko maaw ma a ye nin to yen i yɛrɛ kan'a kɛ dɛ n'i ko maaw ma nin to yen n'i ye nin kɛ nin man di ala ye i yɛrɛ kan'a kɛ dɛ n'i yɛrɛ y'a kɛ i ye fɔlɔ min fɔ o bɛ adamadenw kunkolo la dɛ atanha nasa wala tantahi e b'a fɔ maaw ma k'aw kana nin kɛ e yɛrɛ t'o dabila mata talhaqa alqawma ya luqai ya ye bataramani e bɛna adamadenw digi ɲɔgɔnya don jumɛn dɛ e bataramani ma piripara e bɛna adamaden tɔw ma ɲɔgɔn digi ɲɔgɔnya don jumɛn han ya ayyuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun aw maa minnu limamuna a bɛ fɛn fɔ a tɛ fɛn min kɛ wallahi maa o maa ni ala y'i bila minɛn min kɔnɔ n'i kunno minɛn kɔnɔ i m'i yɛrɛ kɛ ɲagali ci ye k'i gwan ka bɔ minɛn kɔnɔ ko e ka bon minɛn ma k'i bɛ taa minɛn feerelen ɲini k'i bila o kɔnɔ n'i taara minɛn feerelen ɲini k'i bila o kɔnɔ ni min ye sɔrɔ minɛn feerelen kɔnɔ i y'o san dɛ o tɛ ala nɔ ye dɛ ala y'i bila min kɔnɔ n'i kun tor'o kɔnɔ i bɛ kungo kɔnɔ i bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ o kɔnɔ nka sa n'i y'i pan ka bɔ o kɔnɔ ka t'i yɛrɛ bila minɛn dɔ kɔnɔ ko minɛn fɛ ko dɔ in kɔrɔnen don n'i bɛ taa minɛn feerelen ɲini ala b'a f'i y'a ye a tɛ a y'i kɔrɔ ye ne bolo k'a fɔ i bɛ sutura cogo ɲuman de ɲini ala k'an kɛ kira kanubaga ye ala k'an kɛ kira kanubaga ye salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh fantuloba Sheikh Ismail Darame lamɛnbaga cɛman n'a musoman an bɛ dugawu k'an baw ye n ba sɛgɛnbali ɲini an baliw an bɛ dugawu kɛ an balimakɛw n'an balimamusow ye an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye karamɔgɔ minnu bɛ sitini kan an bɛ dugawu kɛ kelen kelen bɛɛ ye ka dugawu ɲini kelen kelen bɛɛ fɛ an b'a ɲini ala fɛ sankura hɛrɛ ala k'a d'an ma ala k'an sɔn si la ala k'an sɔn kɛnɛya la ala ka barika don an na ala ka barika don an si la ala ka barika don an bolola hɛrɛw la an y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an ka kɛtaw la ala k'an mɛn ka ala bato an y'a ɲini ala fɛ ala ka ala bato si d'an ma ala kana an si n'ala ye si min d'an ma a kana kɛ diɲɛ kanu si ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bato kanu don an na ala k'a bato diya an ye ala k'a bato nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ala bato minnu fana kɛ an b'a ɲini a fɛ ni minnu ɲana k'u minɛ an ye ni minnu ma ɲa an b'a ɲini alaw ta ala fɛ ala de ye hinɛ masa ye ala de ye yafa masa ye ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ an bolo an y'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ jaabi banbagatɔw ala k'u lahinɛ ala ka yafa ma ala k'u kabura nɔrɔ ala k'a mɛn ka saraka bɔ ye an y'a ɲini ala fɛ diɲɛ lebu ani lahara malo an y'a ɲini ala fɛ ala k'an n'u kisi an ma an y'a ɲini ala fɛ ala k'an yɛrɛ ni diɲɛ farako ɲa ala ka ɲinifɛnw ala yɛrɛ ka hinɛ ala k'o d'an ma an y'a ɲini ala fɛ ala ye min kanu ni ala kɛra ka mantonw ye an y'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ala kɛra cira an ye k'a kɛ hinɛ de ye وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين محمد أمي تشي دور فوي كما فاي تشي كي هنا دي دام فين بي كيراو توبي قرآن كونو كيراو كفولين بالا في قرآن كونو يا بتا توجيلا بتا توجيلا يا موسى يا عيسى يا إبراهيم يا يحيى يا داود يا زكريا يا سليمان
ay kira kilingilin beta tokma ya adam ngasa asele ala kirama akwama ya ayyuhal muzammilu ya ayyuhal muzammilu ya ayyuhal muddathiru ya ayyuhan nabiyyu inna a'tainaka alam nashrah laka aye ala kira bunyade ayi boyan da ya yi wa nabiyu ya yi nabi man ba ya yi wa muzammilu ya yi birifin milkilin tigi ya yi wa muddathiru nin bai kɔrɔ kelen inna a'tainaka al-kawthar anw de ye alikawusara kɔ di i ma n'a ye maa min ja a dɔn k'a kan bɛ alakira ma n'a ye maa min ja a dɔn k'a kan bɛ alakira ma dante nabi ɲuman min na nabi ɲuman min ka ko maa t'a daminɛ kuma dɔn nabi ɲuman min ka ko maa t'a laban dɔn ni Alahu Taala cɛ o de ye alakira ye san 60 ni san 3 ala y'o min d'a ma san 60 ni san 3 in ala kuta t'a kɔnɔ fiyewu ala sɔsɔ ma y'a kɔnɔ tile kelen diɲɛ kanu ma y'a kɔnɔ tile kelen dɔn ma y'a kɔnɔ tile kelen tɛgɛrɛ ma y'a kɔnɔ tile kelen ala ye min k'a ka wajibi ye a wulila k'i jɔ n'o de ye n'a ka jɔnya hakɛ ye Alahu Taala ye n'ala ka diinɛ laseli ye kira ka sahabaw ko ala kira kuma o kuma n'i tun y'a ye i b'a sɔrɔ ala tɔgɔ dɔ b'a da a bɛ ka min fɔ a ni Alahu Taala cɛ sanga ni wagati bɛɛ n'i ye Muhamadu ye ala tɔgɔ dɔ b'a da a bɛ ka min fɔ a ni ala cɛ a bɛ wajibi anw silamɛ ɲumanw kan an ka ala kira ladege i n'a fɔ ala yɛrɛ y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana a ko ba ti ladegecogo ɲuman kɛra ladegecogo kɛra ye ala ka kira la min ye ladegecogo ɲuman ye kana sɔn fiyewu lɛri kelen kɔnɔ hali n'a sɔrɔ i jɔlen b'i sen kan baara la n'i lasama fɔ astaghfirullah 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 n'i miiri jiginna ala la dɔrɔn i ji ye ka Alahu Taala tɔgɔ dɔ fɔ a kɛra salatu ye ala kira kan sawa a kɛra la ilaha illallah de sawa a kɛra hasbunallah wa n'i jija kɔni lɛri kelen kana tɛmɛ fiyewu fo n'a y'a sɔrɔ ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ kana sɔn ka tɛmɛ i kan fo ka taa sɔrɔ i ye dakuruɲɛ kelen fɔ Alahu Taala tɔgɔ la jɔn bɛ ka fiɲɛ sama k'a bila jurumu dɔ b'i sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn ko jurumu don nka sa ni maa min ye hakili to ninnu na ninnu bɛ jɔn jɛya dɛ u bɛ jɔn saniya o kira min o cidenba min n'o cira an ye k'o kɛ hinɛ ye a bɛ wajibiya anw Muhamadu mantonw kan an ka salatu caya alakira kan sini maaw bɛ surunya Muhamadu Mustafa la sallallahu alaihi wasallam ni salatu caya de ye ni muso y'i da Allahumma salli la a b'i da alijinɛ kɔnɔna la dɛ ni yɛrɛ den i yɛrɛ woloden n'a y'i da Allahumma salli la alakira kan sini a bɛ tɛmɛ i jɔlen ɲɛna dɛ Sayyidina Umar nana alakira ma don la ala ma jɛna ka bɔ Sayyidina Umar ma a ko ya Rasulallah a ko ne ye n ka bato bɛɛ tila 3 ye n ka baara bɛɛ n y'a bɛɛ tila 3 ye alakira kelen n b'o kɛ salatu kɛli la e Muhamadu kan tɔ 2 n b'o kɛ n ka ala bato ye alakira ko a ma a ko ya Umar a ko law zidta a ko Sayyidina Umar ma a ko ni Umar n'o y'a sɔrɔ e tun bɛ se ka dɔ fara a kan a taara k'a fɔ alakira a ko alakira n ka bato n ye 2 kɛ e ye n bɛ salatu kɛ Muhamadu ka 2 ye kelen n b'o kɛ n ka baara t'o ye alakira ko a ma a ko ya Umar a ko law zidta aidan a ko Umar ni sera ka baara in halisa a jiri ni fo kun ye jumɛn ye alakira ka nin fɔ Sayyidina Umar ye ta alakira b'a dɔn k'a fɔ ala y'ale min ci k'a kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ ye ko banna ye o ni maa o maa bɛ fɛ i ka ala sɔrɔ tɛmɛ alakira fɛ dɔrɔn qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah a ko danfɛnw ma ko na ala ko n'a sɔrɔ aw bɛ ale ala de fɛ n'a sɔrɔ aw b'ale ala de fɛ ko alakira k'a lase maaw ma k'olu ye Muhamadu de ye a lase i ka mantonw ma a lase n ka mantonw ma n ka danfɛnw ma
no asuru be ala de fɛ k'u ka tugu muhammadu nɔfɛ antal wasita fawqa kulli wasitatin muhammadu de ye camancɛba ye camancɛba min bɛ camancɛba bɛɛ ni camancɛba min b'a bɛɛ plafɔn na o de ye muhammadu mustafa ye sallallahu alaihi wasallam an tɛ maa lamɛn an tɛ batara maa lamɛn an tɛ manamanakan fɔ lamɛn maa min b'a fɔ k'anw bɛ ka alakira tɛmɛ a dan kan anw b'a fɔ a tigilamɔgɔ ye n k'a ka alakira dan yira an na a ka dan dɔ fɔ an ye dɛ fɛn min bɛ se k'a fɔ ko nin de ye alakira dan ye u ko kira tɛ dɔwɛrɛ ye ko ciden dɔrɔn don alakira yɛrɛ ko awɔ ko ne ye ciden ko walakin yuha ilayya ne ye muhammadu kumakan ye a ko ne ye ciden de ye nka sa ala bɛ kuma n fɛ ala ma kuma i fa fɛ a ma kuma i mɔkɛ fɛ walahi anw minnu ko k'an bɛ alakira fɛ wasunfɛn b'an bolo dɛ wasuyɔrɔ b'an bolo wasuyɔrɔ b'an bolo kungofɔyɔrɔ b'an bolo jigisɛmɛyɔrɔ b'an bolo n'o ye muhammadu mustafa ye an m'an jigi da an ka seliba kan an m'an jigi da an ka sunba kan an m'an jigi da an ka hijiba kan an m'an jigi da an ka jagaboba kan an m'an jigi da an ka sarakaba kan lakin bihubbika ya rasulallah ne ye muhammadu kanu ye o min b'an na